kalo kileta ani kele samba fila ani muganu woro do ka beni bin tene do anye dogokun kile gale do ka fo ka wele nyuma don mali kono ani mali ko kan sangane wati be jeni muso demiseni mabakoro jimuka yan kanu bawo ate fo amunu ko ka fo ka wele nyuma don kadali masafo o mi nka funisira kono dogokun gura njoto da onyina ka nyina fe dogokun ka fo here ani batena ala kana ni be ani kolusuma ye ba mali ba kono fa se je fatana bla jenema sigasi babi Samaira sanugo ekuyati nse yerasira ko ni mantorotila basi foyite bashi foyite do franje o tema chogodi alhamdulillah awame ala fuga barkada o bebe o ala misona ka kenya dama ka ansense ka sefo bima nanyo ala fu ami soli chiba nyumanka ala ka nafa na ala horoma ko fe ami kanu mo fu mali kono fuka ta se mali ko kanama fem bi siga ka jabarani so mandi koro Sherif la TV keren ni ala ka sokoma dunu jemu ka nyamada ambu fuku barkada ka fuku bismillah dogo kun here ala ko da anu amina ya rabbi lala kuyati ya fo chogo mena dali masabe fo kasara na ka fo ni siriya ye madama lala kuyati bi so ngada fe on sera ka wuli ka jo anse flaka lala kuyati amanya so docteur sola bi ala fo kumbo lala kuyati kunu do dara uluma sika wuli lala kuyati uluma fenke dali masala ni anyanyira ye bi lala kuyati ma kenma ba uchela ubi dali masafo ni ka kumbo dala kuyati wallahi wato jemka anga so ni sika aka aiwa jemka sananga tana yenye fande me baje kulu sasa jemka nga sika charinga la seje mama o yete zara mo yi nouveau soleil o ametaka anga technicien fa fait zara kun fola ma munu ye ka sor ka signa du jemka ngono o bebe amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père mali bebe ni nene bara ni be ni infusé ka ji kala ka ke teka o nene tiens mon père nika nitidme ani mbo gundo dima te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do abia mangani sisan kɔni ye teko ja te zara tew ka te de a bi san bi saba bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o ni den tiɲɛ tew ka te sonsan bolen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mena e Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mena mudun tiɲɛ ye Allah te zara lala kuyati Samaira mani vin domeni turumi awo kane bale ko di ni yo di bi ke do mala fili o yetien ni ya taka lage a dawla jemukan ni yeni me dile ko fuyi na don to tebe ba so ron boto do o yetien ni ngoni ni mafili ni andon to wala anketo ka fukuru bo daba dama lala kuyati o ba to anga anso ni sigi jemukan ka ya kuyati alibi katamani jemukan to yi ote aiwa Samaira ya fa chugumina na mbora anga tezara kun folola clip du jour folo o ye Seydou Bagayogo de hakila mi Seydou Bagayogo ka nobla nyamada ka soro ka signa kuna funi balanda ele ya saka no mako o se ku ta fando kuna funi kola le che Bibi ya chwanto na ke ali mwampi meteng yo ye mawo mo bien yala me walo no le be na sanja da kro ye nya bembe mo yaro tata nyara yo hakle ya tu biona yo tu biona ko masu pe mi fini
foya akle ye wawo ka chengi pi yede tanya lefo majapi ninya fantanga watanya fantanga majapi ninya lefo lorna meto ye wawo ka chengi pi chitaligitia zigiri sedu bayoyona ala metita lamsa bangali yona lamsa bangali wampe die lamsa bangala mi'etele die oye shen ko ya tanu kere kuyanga lamsa bangali wa die jabu sumba supeyana mo katengi pime kuyana supyan yana munanya werfome kuyana supyan yana munanya pantangme yoga tauna wuka tengi pe wuka pere ya klipo mare mina yona wosile yo kajoro yana jato pya ya me kafnari ya jato pya ya me ngome ma to pya ya la me miritanya na yo untagi lampinta geninge mono untagi na yo sinyela bebe ninge na yo simporo bebe ninge na yo Namba miri ninya na yo sinye bina piye yiri polisi liri la wutene kere ye mangumba wutu kere yala makokana mabiyo ye mopa tu bia yala enambe ya jakari ne muyame ja yosu nyalri ya ngula ye mangumba wutu kere yala ento sibino yengi na woronya sungali bayo tipo bino yengi na woronya basiri yo ye mawumba utupia yala tipo bino yengi na woronya meta bayo na ngobi no yengi na woronya tino bayo ye mawumba utupia yala ene uno yengi na woronya la musabayo mala pikulu fongi yo ye mawumba utupia yala na uronya ali bayo ye mawumba utupia yala eta ku no yengi na uronya dula kulubali ye mawumba utupia yala eto fo me junule ye mpere nyampio meto ayoro nyampio meto na mo nyampio meto ye mawumba utupia yala fue pise remedio burama pise remedio meta pise remedio shaka pise remedio bayara adamu ya sere ye maumba utupia yala moya makulubale ani sanata sanogo priya se remedio misinya foro nemeni nami fupi katangi pifebi ma amido danyo abi ma toy wanjange ni yapi kunyana ya amido yo kro hine amido na matasna ni miyono ngemuna ani miyoye no ngemuna me ya fa ba yo ma ye mina ye noble misango kanuna kamo chewo yeme ya fa Lala kuyati Samaira ni mu ifa kan de ni o yede e dongela kele nyere ne bulu mu yede o mi fui ala yi dongo ni no ya oma yado mani shena fo bala ko ni ma to fo shena fo kesi ni yezigiri se du bagawe ko sebe abebo madu abega mu ni fodi madu sana nga so ma lamsa bengali mi ma fo ko na yena wa kulume lamsa bengali fly kile wo dogoni kile wo bo madu ayo ami min don ko sebe wala jurina wa kulume
voilà o ka dugu de ne bɛ bɔ o dugu la a bɛ ka min fɔ ko nin waati na Lala Kuyate kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnya ma a ye misaliya ta o ka dugu ka Maadugu ko cɛ ni muso Maadugu ka denw na minnu bɛ fan wɛrɛ fɛ ko o ka se ka n'o ka faso dilan ko mɔgɔ tɛ faso yira ni ɲuman bolo ye a ko n'i mana taa cogo o cogo ko kɔnɔ dugu tɛ san ye Lala Kuyate ko min ɲɔgɔn tɛ o de ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka sigida dilan ko n'o kɛra ko bɛn bɛ sabati ko jirikuru min bɛ ji la ka tigɛ bama ye ko wa ko tɛ ɲɛ min kɔ ko ye ko an ka ko to ɲɔgɔn tɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ko an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na a b'a la k'o de fɔ Samayira an bɛ Bagayogo kɛ fu vraiment dɔnkili in kɔrɔ ka di a bɛ maa miiri janya a bɛ maa hakili jigin faso la fana dɔnnibagaw yɛrɛ ko ten ko faso kanu ko yɛrɛ ye limaniya fɔlɔ ye siga t'a la o la an b'a fo k'a barikada awɔ o b'a to Samayira an bɛ kunnafoni balan ta an b'o ta n'an y'a dayɛlɛ an bɛ essor ta n'an ye essor ta Samayira min bɛ tali kɛ nin waati laban ninnu na a yira k'a fɔ ko bingani walew bamaji tigilamɔgɔw ka sira fɛ o bɛ ka caya an ka jamana kɔnɔna na nka o n'a ta bɛɛ jamanadenw kɔni olu bɛ u ka cɛfini tabaw kɔ Lala Kuyate jamana kɔnɔdenw bɛ u ka cɛfini tabaw kɔ jamana kɔnɔdenw bɛ u ka wolomasiri tabaw kɔ Mali jamana kɔnɔdenw danaya taara u kan ka da fasodenw u kumabɔdenw kan ni o ye wolomasiri tabaw ye Lala Kuyate o ye kɛwale ye min ni a bɔra kuma la ni ka kɛ kɛwale ye Lala Kuyate o kɛwale o sɛbɛntiyara yafuma b'a la Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Lala Kuyate ka bɛn ni yafuma b'a la ni sibiri don mɛ kalo tile 9 san 2026 tɛmɛnen ye Lala Kuyate k'a daminɛ Kayi ka tɛmɛ Tɔnbukutu fɛ Lala Kuyate Bamako bɛ o la Kulukoro Segu Sikaso Kucala Mopti ani Gawo jamana kɔnɔdenw bɔra fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Lala Kuyate ka coci min sen fɛ o ye o ka kanu ni ka o ka danaya kurakurali k'a ta k'a yira yafuma b'a la hali bi wolomasiri tabaw la Lala Kuyate Bamako kɔnɔ yan a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko sibiri don Lala Kuyate mɛ kalo tile 9 Stade Mamadou Konate kɔnɔ Lala Kuyate a mɛnna k'a fa ten dewu jamana kɔnɔdenw fɛ Lala Kuyate minnu nana u ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma n'a ka di ye ka ɲɛsin furancɛla fanga u ma ɲɛmaw ma Lala Kuyate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i y'a fɔ cogo min na faso Mali ka bɛn ni avril tile 25 tɛmɛnen ye an sigila sangan bonda la Lala Kuyate ka sangani jalawula kulu olu ka bamaji kɛwalew ye min taara o fɛ ka ɲɛsin faso Mali ma n'a kɛra sababu Lala Kuyate ka yafuma b'a la n y'a fɔ cogo min na k'an sigi sangan bonda la a ko o kɛ ni bi cɛ Lala Kuyate wolomasiri tabaw jamana kɔnɔdenw b'a la k'u ka danaya ni ka kurakuraya k'a ta ka ɲɛsin u ma jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ a ko baara daminɛ o baara la Lala Kuyate Mali jamana tabiya kɔrɔlen jamana don a ko kɔrɔfɔ kunfɔlɔw taara ka di ɲamakalaw ma a ko Burama Sumano Lala Kuyate ale kɔni yafuma b'a la fuguru k'o bɔ dabada la ka sanga ni yafuma b'a la foli talen ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maa dama wolomasiri tabaw ni k'a yira k'a fɔ ko n'an jɛra ka fara ɲɔgɔn kan Lala Kuyate a ko sebaaya an na o sɔrɔ a ko o tɛmɛnen kɔfɛ sifinakaw bɛɛ lajɛlen cu a la Ibrahima Sise o de ye CNJ o président ba ye Lala Kuyate ale kelen ka kɔrɔfɔw ta a ye yafuma b'a la jamana kɔnɔdenw fo ka daminɛ Kayi ka taa bila fɔ yafuma b'a la yɔrɔ min na maa dama yɔrɔ minnu na ni maaw bɔra ni ka u ka kanu yira ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma Lala Kuyate a y'a yira k'a fɔ hali bi dɔ ka fara nin kan maa dama ka se ka kokɔrɔdoli ta ka ɲɛsin an ka cɛfini tabaw ma o tɛmɛnen kɔfɛ an balakaw cu a la min bɛ tali kɛ Madame Kuyate Gundo Sisogo la k'a fɔ ɲɛmaaba tɛ wa Lala Kuyate ale y'a yira k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen kɔni ye wolomasiri tabaw ye ko wa ale b'a ɲini jamanakɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ko an kana sɔn ka siran Lala Kuyate wa maa si kana sɔn ka maa si ka basigi cɛ ka sababu kɛ ko jalawulakulu n'a mɛ don an ni hakiliw cɛ a ko an bɛɛ lajɛlen ka kɛ jamanakɔnɔden ɲumanw ye ka fara cɛfini tabaw kan Lala Kuyate walasa baara min ni o bɛ o la ni o ye an tanga n'an kisili ye o san ka se ka sɔrɔ o la Lala Kuyate an tɛmɛnen kɔfɛ o la min bɛ tali kɛ yafuma b'a la Seydou Sangare la dugutigiw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ale fɔlɔla ka tasibila kɛ ka ɲɛsin maa o maa minnu ni tora jamana kumabolo baaraw la maa dama ni waati laban in na ni ka sɔrɔ ka foli ta ka ɲɛsin jamanakuntigi ma Général d'armée Assimi Goïta Lala Kuyate fo ka se gouvernement bɛɛ lajɛlen ma ka sanga ni o ka hakilina ɲuman ye min b'a la ka kɛ o fɛ faso Mali yiriwale hukumu kɔnɔ kɔrɔfɔ ka sɔrɔ a kuncɛ Général de brigade Issa Ousmane Kulubali fɛ o min bɛ tali kɛ ministre de l'administration territoriale décentralisation ani porte-parole du gouvernement na Lala Kuyate a ye a yira k'a fɔ kɛwale min kɔni filɛ ka kɛ avril tile 25 tɛmɛnen a ko Lala Kuyate a y'an sigi sangan bɔda la nka n'i y'a ta k'a kɛ Lala Kuyate jamana kɔnɔdenw a ma foyi bɔ u ka kanu na ka ɲɛsin u ka cɛfini tabaw ma Lala Kuyate a ye ninkura de fiyɛ anw na wa o dɛmɛ o n'a to sen na Lala Kuyate ka ta ka ɲɛsin o ma a labana k'a yira k'a fɔ Lala Kuyate
foli kɛnkɛrɛnnen bɛ taa ka ɲɛsin jamanakuntigi ma gouvernement kotigi gale ɲɛma la kuyate foli bɛ taa ka ɲɛsin olu ma n'a ka di ye gouvernement kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen la kuyate a ka sɔrɔ ka laban ka ɲini hali bi jamana kɔnɔdenw fɛ dɛmɛ ka taa ka ɲɛsin wulumasiri tabaw ma la kuyate ka sɛgɛnɛ kunnafoni jɛlen talen ye ka di wulumasiri tabaw ma munna min n'an ye sigɛnama ye an senkɔrɔ walasa la kuyate hali bi jarawula kulu kɛlɛ min n'an b'a la an ka se ka sebaya sɔrɔ fasiri filɛ an ye min salo ka bɔ histoire kɔnɔ la kuyate ka sɛgɛnɛ o ka bɔli Samaira i y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ nin kan jamana kɔnɔdenw wililen don ka se ka jamana wɔ jamana ɲɛmaaw dɛmɛ yaasa an bɛ nin degun in min na an ka se ka bɔ o kɔnɔna na joona an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana in ka basigi sabata kɔnɔ hali bi o la an bɛ indépendant ta Samaira n'an y'o ta an bɛ taa kalan na n'an taara kalan na i b'a ye k'a fɔ bingalikɛla maa dɔw olu kɔni wulila ka taa kalan na sanu feere yɔrɔ dɔ la ka taa bingani wale ta k'a ɲɛsin u ma ye min senfɛ o taara ni CFA wari miliyɔn 25 de Lala Kuyate ninnu ye maa dɔw ye minnu ma se ka buguna tigɛ nka yafuma b'a la maramafɛn cɛjuguw kun bɛ o bolo min bɛ taale kɛ yafuma b'a la ka sanga ni ST Siyaka Traoré ale ka kalamukala ale de y'a nɔbila kɛ Lala Kuyate a ko an ka taa kalan na ni ko kalan na o bɛ Buguni marabolo kɔnɔna na Lala Kuyate a ko kalan na yɔrɔ dɔw min bɛ yanfɔla o cercle kɔnɔ kalan na Lala Kuyate bi min bɛ taale kɛ sanu bɔ la Lala Kuyate o ɲɔ o sɛbɛkɔrɔ ɲamɛ nin yɔrɔ kofɔlen na a ko Lala Kuyate o do kumu kɔnɔna na ko ka dugu min bɛ ni a bɛ Kelebugu ko fɔ Lala Kuyate maa 5 bɔ ɲɔgɔn kɔ minnu ŋɔni o ma se ka buguna tigɛ Lala Kuyate nka maramafɛn cɛjugu kun bɛ o bolo Lala Kuyate olu de filɛ ka bɛn ni sibiri don wuladenyanfanw ye ka taa bi yafuma b'a la sanu sanyɔrɔ 2 kan bureau sanu bɛ san yɔrɔ minnu na olu yɔrɔ 2 Lala Kuyate o filɛ ka taa bi olu kan ni ka se ka yafuma b'a la maaw bɔ o taabolo kan ka sanga ni Lala Kuyate maaw ja panpani ye a ko a kɛ bɛ min kɛ Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ n y'a f'i ye cogo min na yɔrɔ kofɔli in na sanu de bɛ san yɔrɔ in na madama sanu de bɛ feere yɔrɔ in na ka sanga ni o ka kunnafoni sira dɔ n'o ko ma ko kalana 24 Lala Kuyate ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ maa ninnu kɔni o nani ani o ko k'ale ka don sanu sanyɔrɔ ninnu na Lala Kuyate si ma kɔrɔsiya ye a ko compteur o taara o tigɛ kari ka don compteur kɔnɔ o selen Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ o taara sɔrɔ sanu o caman de kun bɛ yen une importante quantité de minerais a ko Lala Kuyate o taara sɔrɔ sanu caman kɔni bilalen bɛ compteur kɔnɔ Lala Kuyate ka fara yafuma b'a la une forte somme d'argent Lala Kuyate o n'o kɔni fɛ o ye o tigɛ kari ka don compteur kɔnɔ ni ka o salo ka kɛ bɔrɔ kɔnɔ Lala Kuyate ka tɛmɛ ni o yɛrɛ ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ le prix est estimé à environ 25 millions de francs CFA a ko Lala Kuyate maa kɔni bɛ se ka fɔ musaka min Lala Kuyate ni a taatɔ filɛ fiɲɛ fɛ ka sanga ni maa ŋɛnajugu ninnu ka baara ye a ko CFA miliyɔn 25 bɔ ɲɔgɔn ko don a ko Lala Kuyate kɛ wale kɔni a kɛra sibiri don tɛmɛnen y'a fɛ cogo min na sibiri wuladenyanfanw fɛ a ko o nani ni ka nin kɛwale in kɛ a kɔni o kɔni ma maa bɔna a nin na o n'o kɔni fɛ nka Lala Kuyate o ye maaw jigi tigɛ dɛ bawo CFA miliyɔn 25 bɔ ɲɔgɔn ko ani sanu ka fara sanu mutukalo caman kan olu sanu ka taa ni o ye Lala Kuyate a dɔw la ni limaniya ni Ala ma fara i kan a bɛ limaniya tila maa na n'o dun kɛra i b'a ye k'a fɔ hali saya ka fisaya man di o ye Lala Kuyate o la ko a kɔni kɛra sababu ka se ka yafuma b'a la maa ninnu kɔni k'o bila kini na jigi wɔɔrɔ ani jigi tigɛ Lala Kuyate ko o y'o se maa ninnu ma Siyaka Traoré ale de y'a fasiri kosɛbɛ Samaira an bɛ to indépendant kɔnɔ hali bi min bɛ tali kɛ état major général des armées ale ɲɛmaakɔrɔ général Umaru Jara ale kɔni nana ka baaraw ɲɛkunbere ta ni k'o di Élysée gendarme ma ni o de nana ale nɔ nabila Lala Kuyate a baaraw kɛra ka bɛn ni jumadon mɛ kalo tile 8 san 2026 ye yɔrɔ la o ko ma ko place d'armes du 34e régiment du génie militaire Lala Kuyate a baaraw a kɛnɛ a sɛbɛkɔrɔ denbaya la a ko baw n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ taale kɛ wolomasiri tabaw o ka ɲɛmaaw caman na Lala Kuyate o kun bɛ kɛnɛ kan i y'a fɔ cogo min na Lala Kuyate général de division Umaru Jara ale de kun ye yafuma b'a la chef d'état major général des armées ye Lala Kuyate ko a kɔni min fɔ ye a filɛ ka baara ta ni ka kalifa maa min na o de ye général de division Élysée Jean Daou ye a ko kɛnɛ in baara a bonya kun t'a mɛn ka di maa min ma Lala Kuyate o bɛ tali kɛ Mali jamana minisiri la min ka baara bɛ taa ka ɲɛsin lakana sabatili ma n'a ka di a fɔ général de division Daoud Ali Mohamedine a ko Lala Kuyate n'i y'a ta k'a lajɛ baara la waati la kumaba dɔ kɛra min ye o de ye baara in kalifalen général de division Umaru Jara a kɛlen ka baara ta ni ka kalifa Lala Kuyate général de division Élysée Jean Daou la Lala Kuyate o de kɛra yafuma b'a la a baara la kumaba ye comme ko passage officiel du commandement a ko n'i y'a ta k'a lajɛ san 5 tɛmɛnen
tɛmɛnen kɔfɛ bawo a bɛ baara in na min bɛ tali kɛ chef d'état-major général ye o ɲɛmaaya Lala Kuyate san 5 ani kalo 8 bɔɲɔgɔnko a y'o de kɛ a la général de division Umari Jara a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta a ko nin ye walimadɔn ta de ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma danaya min kun taara ka da ale kan ni ka kɛ ya kuma bala nin yɔrɔ ɲɛmaa ye ni o ye chef d'état-major général des armées ye Lala Kuyate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a labanna ka foli ta ka ɲɛsin ya kuma bala maa min filɛ ka bila a nɔ na a ko Lala Kuyate ale ma se ka lafiyewu bawo danaya min filɛ ka da cɛba yi kan a ko a na a danaya minɛ fa a ko hukumu kɔnɔna na hali bi dɛmɛ ka kɛ ne kuma bala faranga ɲɔgɔn na ka ta ka ɲɛsin ni cɛba yi ma Lala Kuyate cogo min na hali bi a nana bila ale nɔ na baara min kɔni bɛ yen a ka se ka tɛmɛ ni o ye Lala Kuyate général Élisée Jean Daou ale kelen ka kɔrɔfɔ fana ta n'a ma ɲɛ k'a fɔ bonya bɛ Mande bonya masigi yɛrɛ kan ka sɔrɔ Mande Lala Kuyate ale fana ka sɔrɔ ka foli ta ka ɲɛsin kuma bala général de division Umar Jara ma baara baw la minnu kɛra a fɛ mana min na ni a bɛ ya kuma bala jɔyɔrɔ in na ka kɔn ale nalen ɲɛ ni k'a yira k'a fɔ Lala Kuyate ni Ala sɔnna a ma bɛɛ a y'a bila yɔrɔ min na ale na tɛmɛ o kan bawo Lala Kuyate min fɔ ye jamana baara ye an ka tɛmɛ n'a ye n'o kama ko continuité a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ministre Daoud Ali Mohamedine ale min yɛrɛ baara bonya kun b'a bolo ale kɔni y'a yira k'a fɔ Lala Kuyate foli de bɛ ale bolo ka ɲɛsin olumasiri tabaw ma Lala Kuyate jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ne k'a yira k'a fɔ hali bi lakana baara dɔnna fara a kan ne k'a yakubaya dɔɔni a nataw la Lala Kuyate jan ko jamana kɔnɔdenw ka se ka o yɛrɛ ye basigi minɛ kɔnɔ Saka Traoré ale de y'a fasiri Lala Kuyate an y'a salo ka bɔ yafuma b'a la kanabila o tɛ indépendant ye wa an y'a salo ka bɔ o kɔnɔ Samɛra an tɛ bɔ yen de an ka bɔ indépendant kɔnɔ ka don nouvelle horizon kɔnɔ n'an donna yen nɔ min bɛ tali kɛ nin waati laban in na Bamakɔ n'a a lamini na o kurantigɛ kɔni ale cayalen da sera a ma o siratigɛ fɛ min bɛ tali kɛ EDMSA la u y'a yira k'a fɔ ko u bɛ baara dɔw de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuranti siraw fɛ ni o ye réseau de transport d'énergie ye k'o de kɛ mɛ ko k'a kuranko gɛlɛya nin waati in na ko di dɛ Lala Kuyate i danga nin fo ye ɲɔgɔn tɛmɛ min fo ye ne kun kɛmɛ ka n ɲi sigi nɛn kan dɛ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ Lala Kuyate fasiri kɛba a bɛ dɔn Awa Shaibu Traoré Lala Kuyate a ka kalamukala a ye Asu Dabaji la a ye nɔbila kɛ Awa ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Lala Kuyate a ko maaw kuma fɛ ka fɛn min ma a ko nin waati laban in Lala Kuyate o kuma fɛ ka kɛ o den na ko ye ko kura a ko Lala Kuyate kurantigɛ o tɛ bilen dɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ a dɔw la kuran mɛnnen ka sɔrɔ a ma na Lala Kuyate kin caman kɔnɔ Bamakɔ kɔnɔ kama sɔrɔ kɛ olu kin dɔw kuma la ka nɔgɔya da sɔrɔ kuranko bunna kun kan bawo fɛn min bɛ tali kɛ lɛri 6 ka se lɛri 7 ma a ko o kun bɛ o sɔrɔ kuranko la a ko nka bi n'i y'a ta k'a lajɛ o kin kelen-kelenna dɔw fana Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ 24 heures d'emblée ka sɔrɔ hali kuran ma kɔmi o fɛ yen Lala Kuyate a ko nin waati laban in na o ye kɛwale ye min kɔni kun b'a la ka ye ka caya a ko maa caman kun bɛ k'a yɛrɛ ɲininka a ko mun de bɛ se ka kɛ nin ko in sababu ye a ko Lala Kuyate dengun a barika ka bon madama an bɛ waati min n'o ye funteni ye a ko nka société énergie du Mali EDMSA Lala Kuyate o ye ɲɛfɔli kɛ o bɔra ka bataki kɛ k'a yira k'a fɔ Lala Kuyate nin waati laban in na kurantigɛ min kɔni ni a b'a la ka mɔnɛbɔ ko kura Lala Kuyate ka sanga nin waati in ye a ko maa si ka laɲini tɛ ko nka Lala Kuyate b'a ye k'a fɔ ko a kɛra ka sanga ni cɛnni dɔ de ye o k'a ma ko un incident a ko o incident yi ko o donna o kun ka sanga ni min ye o bɛ tali kɛ le transport d'énergie un incident survenu sur le réseau de transport d'énergie a ko Lala Kuyate cɛnni dɔ de donna courant a tali ni k'a yanga courant tali ni k'a jɛnsɛn kiw ni ɲɔgɔn cɛ a ko cɛnni dɔ de donna o bunakun kan Lala Kuyate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kibaruya ye a dira o fɛ kabini jumadon mɛ kalo tile 8 tɛmɛnen ye a ko Lala Kuyate o dokun kɔnɔ o kɔnɔ yira k'a fɔ a baaraw a bɛ kɛ sababu ka se ka courant tigɛ ni k'a yakubaya nin waati na baw olu bɛ baara la Lala Kuyate cɛnni min donna o kun na walasa ni ka se ka o larawi teliya la a ko nka Lala Kuyate o san'o cɛ i b'a ye k'a fɔ courant tigɛ kɔni a bɛ yakubaya kin caman kɔnɔ i n'a fɔ an b'a la ka ye don min na i n'a fɔ bi Lala Kuyate a bɛ ka kɛ cogo min na Mali jamana fantan naani fɛ madama Bamakɔ kɔnɔna Lala Kuyate bawo fasiri kɛba a y'a yira k'a fɔ Bamakɔ tɛmɛnen kɔfɛ ko Lala Kuyate
kuyate min bɛ tali kɛ mɔtigaw la a ko nin kɛwale a bɛ kɛ mɔti min bɛ tali kɛ nin waati na kurako gɛlɛya a ko tɔmutu marabolo sen bɛ o la Lala Kuyate a ko Gawo yɛrɛ sen bɛ o la fasirikɛba Awa Shaibu Traoré ale de y'a fasiri Lala Kuyate ni maa min mako b'a la ni ye Nouvelle Horizon ta bɛɛ o ka page ɲɛ sabanan Lala Kuyate b'a sɔrɔ a kɔnɔna na fasiri an y'a sara ka bɔ yen kosɛbɛ Samaira sisan kɔni an ye ɲɔgɔn faamu n'o tɛ a kuranko a kun kɛ bɛ kamanagan y'an bolo tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra kamanagan ye ni anw yɛrɛ tile 3 ye anw ma kuran sɔrɔ fɔlɔ Moribabugu ya 72 heures awɔ Lala Kuyate bangoni na mɛ min fɔ i ye kunun wula fɛ a nana kunkɔri dɔɔni 16 heures ka taa ka don 19 heures kɔnɔ n'o tɛ o kun ye anw tile 2 ani su 2 anw ta y'a ɲɛna yarɔ a gɛlɛyara nga anw yɛrɛ kun ɲinɛna kuranko gɛlɛya kɔ bawo a bangena fɛn min na o kɛra jiko ye yarɔ o ye fan bɛɛ de ye Samaira kunun jiko gɛlɛya ne yɛrɛ n'i ye wotoro kala ne bolo bangoni na kunun a dɔla a ma taa n yɛrɛ gosi a na fɔ ko Samaira sanogo tɛ ne ye dɛ ni maa min ye n fo ma fɔ n ko awɔ n ko an ka ɲɔgɔn fɔ an ka tɛmɛ kunun ne yɛrɛ wotoro kun bɛ ne bolo yarɔ parce que ji kun tɛ Janginɛbugu fan si a ma nɔgɔn Samaira kunun ni sɛgɛn tɛ 2 ye an y'o y'a ɲɛna an yɛrɛ ye wotoro kala dɔɔni poussé yan kunun dɛ awɔ kunun an y'a poussé Janginɛbugu yarɔ kunun cɛ ni muso tɛ ko yala dɛ n'i y'a mɛn k'e cɛ t'a poussé bɛɛ bɔra ka cari kiw kɔnɔ ji bɛ ka min ji ɲini na ji kun tɛ kun kosɛbɛ e yɛrɛ bɔra wotorotigi minnu b'a feere olu fana yɛlɛla ka sigiya kuma bala a tɛ san sɔgɔna a ma nɔgɔn wotoro bidon 8 200 wotoro bidon 8 250 wotoro bidon 8 300 Samaira o tɛ nasɔngɔ ye o y'o ye ni ko kuma b'a fɔ ko non ko courant tɛ a ma nɔgɔn Samaira ko foraji min ni ji bɛ na fana ko u tɛ ka na a tɛ ka na ko u b'a ta dɔrɔn ko wɛrɛ ka jan kosɛbɛ Lala Kuyate kunun an bɔra sɛgɛn ye yarabi ama EDM maaw ka baara in ka se ka teliya an ka se ka bɔ ni gɛlɛya ye kɔnɔna na n'Ala sɔnna a ma n'o tɛ an ye ji san cogo min na kunun a ma nɔgɔn n'an ko an ka san bitugu kuma bɛ caya n'Ala sɔnna a tɛ kɛ ten bi awɔ o la Samaira an bɛ to Nouvelle Horizon kɔnɔ min bɛ tali kɛ Bamaji tigilamaw olu kɛlɛli gun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo marabolo kɔnɔna na hakili la an ka finitigiw ye wulikajɔ sabati ka se ka ngara da Bamaji tigilama kulu caman na fo ka taa se u daga yɔrɔw ma ni sanfɛ susuli dɔw ye Lala Kuyate a kɛra ka bɛn ni o sibiridon kelen mɛ kalo tile 9 de ye san 2026 Lala Kuyate Gawo marabolo kɔnɔna na olumasiri tabaw o ko ni bɔnɔ kɔnɔ ye 19 o y'o tanu k'o fili juguw la Lala Kuyate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko a ma kɛ basi ye min na ni a y'a dɛsɛ ka sangania kuma b'a la état major général des armées olu ka fasiri ye Lala Kuyate o ko ko o bɛ jɛman ladɔnniya a ko min bɛ tali kɛ kuma b'a la olumasiri tabaw la Lala Kuyate ka sanga ni o ka wulikajɔw ye baara min ni o y'o kalen ka siɲɛ ka fɔ o n'a kɛ faso Mali ye Lala Kuyate walasa ka se ka jamana tangani k'a kisi jamana kɔnɔdenw tangani ani o bolokɔnɔfɛnw tangani ko o bɛ wajibiya o kan a ko Lala Kuyate o tora o baara de la i b'a ye k'a fɔ o taara bɔ kuma b'a la jarawule kulu dɔw kan Lala Kuyate min fɔ ye Gawo o marabolo kɔnɔ u b'a la ka to ka u ka janfa jugu ni k'o labɛn a ko kilo 40 bɔɲɔgɔnko Lala Kuyate ani tariki ni cɛ Lala Kuyate majugu ninnu kun kɛ mɛ ka zolon da ye a ko o kɛlen olumasiri tabaw Lala Kuyate u nɔngɔni fɛ o ye u ka labɛnw kɛ labɛnw kɛlen o fɛ u y'u to sanni dugu cɛ ni ka tasuma ni ka suru o kan Lala Kuyate dɔw minnu kɔni ni olu kelen-kelenna kisira n'o ko ko o bɛ sentigɛ fisaya ni ko wɛrɛ ye u y'a sɔrɔ olumasiri tabaw an taara jan da o ɲɛ ɲɛfɛ u taara an sɔrɔ yen an labanna ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ furuw ye Lala Kuyate a mura dɔrɔn ma fanga ɲɛna sɔrɔ a ma nɔgɔn a ko a kɛ to o ye jita kɔlɔlɔ ya a kɛra ten dɛ a kɛ to ka sɔrɔ da kosɛbɛ Lala Kuyate a ko kɛra min kɛ i b'a ye k'a fɔ o nɔngɔni fɛ olumasiri tabaw minnu bɛ dugu ma olu ye o bali ka taa ni ka laban ni ka olu kɛ lahara dugulenw ye Lala Kuyate an tɛmɛnen kɔfɛ yen an taara sɔrɔ tugu kilomɛtiri 84 bɔɲɔgɔnko bura min o dafɛ dugu la i b'a ye k'a fɔ Lala Kuyate an taara sɔrɔ o dagayɔrɔba dɔ fana bɛ yen maa dama ka se o ka taji marayɔrɔ dɔ ma ani o ka kɛlɛkɛminɛnw caman dagayɔrɔ bɛ yen Lala Kuyate o nɔngɔni fɛ état major général ale ka fɔ la Lala Kuyate olumasiri tabaw u y'o to sanni dugu cɛ ni ka tasuma suru o yɔrɔ in fana kan olu yɔrɔ in filenkolon ci ni k'a da kolon ci ni ka sokɔnɔ minɛnw lajɛlen kɛ kɛnɛmafɛnw ye Lala Kuyate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a baaraw a kɛra sababu ni ka jugu caman to sisi la a ko Lala Kuyate o nɔngɔni fɛ hali bi nin wulikajɔ kelen a n'a to fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Mali jamana kɔnɔna na ka bɔ olumasiri tabaw yɔrɔ Lala Kuyate walasa ka se ka jugu ninnu bɔ an senkɔrɔ a ko Lala Kuyate o de ye olumasiri tabaw o ka laɲini ye a ko
baara in a na to sen na ni dɔ ma fara a tasuma fariya kan ka ɲɛsin jugu ma a ko foyi tɛ bɔ a la a ko n'i y'a ta ka lajɛ jugu ko ni u m'a ye diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la a ko wolomasiri tabaw kalenkan don ka taa o minɛ fa ye ni ka o ni diɲɛ fara ɲɔgɔn ɲa nanzarakan don a ko les groupes armés terroristes seront traqués jusque dans leur derrière retranchement sur toute l'étendue du territoire national ala la kuyate ala ko nɔgɔya Mamani Touré ale de y'a fasi n'ala sɔnna Samaira ali bi kunnafoni ko nasiraw fɛ an bɛ to nouvelle horizon kɔnɔ an ka to yen min bɛ tali kɛ kita sira hakili la dɔgɔkun tɛmɛnen ale kun kiri ni wɔyɔ cayara nka ka sanga n'an ka finitigiw ka baara ɲɛdɔn ye sira in sira ka labila nka o siratigɛ fɛ u ye fɛɛrɛ kuraw bila sira in kan Lala Kuyate fɛɛrɛ kuraw bila sira kan n'a ma ɲa k'a fɔ hali bi Lala Kuyate sira a kɔni a labilala ka bɔ Kita ka taa Bamakɔ ka bɔ Bamakɔ ka taa Kita ka taa Kɛɲɛba a ko nin waati na jamana kɔnɔdenw Lala Kuyate u kɔni b'a la ka taa ni sigi boloda nka Lala Kuyate hali bi n bɛ deli ka nin fɔ i ka kɔrɔ yan a ko n'i ma fiɲɛ taa fan dɔ bɛɛ a dɔw la kana kulonkɛ fɛn kɛ kɛlɛkɛlɛmugu ye a ko n'a ma ɲa k'a fɔ o b'o cogo la o Lala Kuyate wolomasiri tabaw o bɛ baara la hali bi sira in kan jugu olu dɔw minnu dogow bɛ kelen kelen walasa ka se ka olu ɲini k'olu faa k'u ban k'a sɔrɔ o baaraw bɛ sen na Lala Kuyate a tɛ ɲa an ka se ka fɛɛrɛ dɔw kɛ an ta ɲɔgɔn ye o la i b'a ye k'a fɔ k'a daminɛ 6 heures du matin na ka taa bila 15 heures la Lala Kuyate o waati kɔni i b'a ye k'a fɔ diɲɛ bɛ kɛ ni maaw ye u ka bɔ Bamakɔ k'u kun da Kita kan ka bɔ Kita ka na Bamakɔ nka ni 15 heures kɔni tɛmɛna Lala Kuyate a dɔw la i b'a ye k'a fɔ ka nali ni k'o sumaya a ko o bɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ a ko o laɲini ye min ye b'a dɔn wa o de ye Lala Kuyate hali bi wolomasiri tabaw o bɛ tu kɔnɔna na u bɛ lamaga-lamagaw la u bɛ ɲiniw na Lala Kuyate u bɛ jarawulakilo ninnu kɛlɛ baaraw la a ko o waati Lala Kuyate b'a ye k'a fɔ a bɛ baara nɔgɔya o bolo mana min na ni o bɛ o baara ninnu na nka n'a fɔra k'a fɔ mɔbiliw bɛ taa ni ka segiw la o ni ɲɔgɔn cɛ Lala Kuyate a dɔ la i b'a ye k'a fɔ a balontan tɛ a ko hukumu kɔnɔna na nin kɔni ka daminɛ 6 heures du matin ka taa bila 15 heures la Lala Kuyate ka bɔ Bamakɔ kan kun da Kita kan n'i sera Kita n'a ka di ye Kɛɲɛba de ka di ye i bɛ kun da yen kan baasi tɛ o la nka 15 heures kɔni ma se ka ban Lala Kuyate a dɔw la a bɛ ɲini maaw k'u sen sumaya sira in kan o de ye hali bi ka se ka o maaninfinw yɛrɛ kelenw k'o tanga ni k'o kisi Lala Kuyate baw o waati b'a ye k'a fɔ an bɛ jugu kɛlɛli bolo an b'o kan o waati Mamani Touré ne de y'a fasiri an y'a salo ka bɔ nouvelle horizon o kɔnɔna na Samaira a tɛ tɛmɛ nin kan n b'a dɔn k'a fɔ Kitakaw bɛna kunnafoni faamu a dabɔla an yɛrɛ ka lakana de kama o siratigɛ fɛ an bɛ don soir de Bamakɔ ale kɔnɔna an ka don o kɔnɔ n'an donn'o kɔnɔ Samaira min bɛ tali kɛ Tajiko Binankun an bɛ taa yen nɔ kunun an y'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ citerne ale caman kɔni sera ka sɛnsɛn 770 ani kɔ ka don Bamakɔ faaba kɔnɔna na yan kunun Lala Kuyate e bɛ min fɔ ye a yɛrɛ k'a fɔ taji doni mobiliw n'o bɛ tali kɛ citernew na Lala Kuyate ko a kɛmɛ yirikaw caman Lala Kuyate ko olu dɔ la ka don ni a ye Bamakɔ a faaba kɔnɔ Lala Kuyate min kɛra ka bɛn ni kunun i y'a fɔ Bala y'a fɔ cogo min na mais kalo o tile 10 sanba 2 ani 26 ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Lala Kuyate a ko ni baara minnu kɔni filɛ ni a sera ka kɛ sababu ka don o ko min ma bakurubala ko hydrocarbure n'a kelen-kelenna fɔli i b'a fɔ ko fiyoli o b'a la jet A1 o b'a la Lala Kuyate gazioli o b'a la super b'a la gazi fana b'a la a ko Lala Kuyate ninnu faralen ɲɔgɔn kan a ko Lala Kuyate b'a ye k'a fɔ a sera citerne 770 ani tan bɔ ɲɔgɔnko ma Lala Kuyate minnu wolomasiri tabaw ka dɔdɔdɔli kɔfɛ ani u ka lakana kɔfɛ minnu sera ka don Bamakɔ faaba kɔnɔ kunun ka bɛn ni mɛkalo tile 10 ye Lala Kuyate min bɛ tali kɛ direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence la Lala Kuyate a ko a ye batakɛ kɛ kunun k'a yira k'a fɔ Lala Kuyate jamakɔnɔdenw ka o hakili sigi k'a fɔ nin waati na Lala Kuyate min bɛ tali kɛ tajiko la a ko jama ɲɛmaaw o bɛ o se la a ko o bɛ sɛbɛntiya ka sanga ni wulikajɔw ye Lala Kuyate minnu b'a la ka kɛ diɲɛ don o don walasa ka se ka tajiw salo ka bɔ fan caman fɛ ka na ni a ye faso Mali kɔnɔ a ko o misaliya o bɛ ye ka bɛn ni min ye min kɛra ni a kɛra kunun ka bɛn ni o kunun o mɛkalo tile 10 ye an kɔrɔ a ko citerne 770 ani tan bɔ ɲɔgɔn ko an da sera ma ka caya a ko o de sɛnsɛnna ka don kunun a ko Lala Kuyate o nɔngɔni fɛ n'a ma ɲa k'a fɔ a donna faaba kɔnɔ Lala Kuyate min bɛ tali kɛ IAF ma b'a la douane cɛdenw ka fara DGG cɛdenw kan u wulilen bɛ ka fara finitigilakaw kan nin waati Lala Kuyate o bɛ fan caman fɛ walasa ka se ka citerne ninnu bilasira ka taa bila station na jan ko u ka se ka tajiw ni k'o yɛlɛma station kɔnɔ Lala Kuyate feere ka se ka boloda ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma madama an ka se ka taa an ka makoɲa tajiw ta ka taa ka bɔ Bangunan ka na Moribabugu u ka se ka nɔgɔya a ka kɛ ten Lala Kuyate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o y'a yira k'a fɔ taji min kun donna bi a ko
la kuyate alhamdulillah do akacha ala fe la kuyate jamana kondo na onindunga soro akono akunga la kuyate kangare bedda kanyeshi taji fereje ojuguma aku taji fere ba juguma aku la kuyate jema ke mashife eka do fara taji songoka pompu la no watina jamana nyemo yimifo fere ka ke ola la kuyate ode nyinedo akunka mamunu ngone mala ka fere chowela la kuyate ni soro la ola aku ishiri yere fasiri keba la ya jara le da ya fasiri la ko tanya salo ka bo short mo kono odo samaira famia soro la tajikula ula samto swadu bo ko na libi amta kuchala mara na sira ibai ka fuanga finitiku halibi ukabara nya don ko nana ni jamana la kanali wiye wilika jo sabati kasika chieni badu ba majiti la mawo kuchala mara ko nana zanga so ani senkulu akera uyoro ko folena kuchala umara bulu bakono la ko te baye ka foyi jira wala kulu chama bi utame onunda dugu kulula la ko te bawo bona banfula atara ka choro o chama kuna wa o chama kemela hara dugule la ko yete kasangani alibi o ka wulu ka joyi mi la nyine baye kasiga jamana tangane ka kishi ka jamana ko ndo tangane ka kishi mi fuye ka bene mekalo kleshigi samba flani mu gonu woro yi kuchala mara bulu kona la ko yete ulu masir tabawo anye shura jugu doka la ko yete zanga so ani sengolo nyonche yena la ko yete o bashi o make bashi mi nanya dese akoni ya tagalage onongo ne fele la ko yete angone anyanga fero blasinga mi ba to sababu la ko yete angone nyeshu juguka jugu okana klana o fero sigile senga ibaye kafo onongo ne fe sa ani duguma o masire tabawo koroni klebiche bani ni baba che la ko yete onongo ne fe anyanga fero blasinga kasimena nga barawi la ko yete onyeshu anyala ka onana kafo ko bu upete pete la ko yete onongo ne fe anye tane fla dashi shila onongo ne fe okay la ko yete état major général des armées aya jira kafo onongo ne fe la ko yete jira la kulu mata ani fla bonyongo anye olu dashi shila la ko yete olu mayanga memble fakia maka awo atete moka la ko yete ako onongo ne fe abe furi taranyeshi ali bianga chedoma ukasangana ukawulika jowi la ko yete baramin ubala ka ke sangana wati be shu ani kli wala saka siga anan basigi ani benyi mali jamana konna la ko yete la ya jara ali be anya soro ka bo ale nona kasangani akabi boli yi sod mako kono odo samaira kasika bo bi kuna funko ale balan kono ami les écouta wele ko sabe samaira na les écouta ami ta segustra la kerenkeren ala zambu ani segu ni nyokonche samaira hakila do ko ntemeni ni kibaru ma dugu mala bololo sirauka anya ka fo ma jugu nunu we wulika jodo ke ni sira ko fole na kasika voyage ke karchama ni olujin lala ko yeti mimi mfuye akera yoro mina odeye zambugu ani seguche lala ko yeti segu ni zambugu che kilo bisaba ani flado na chera kilo bisaba ani saba lala ko yeti akera ka beni mekalo kle kononton samba flani mugonu woro yi lala ko yeti iya fo chukumina ibaye ka fujera wula kulu muna mina no wulma sita bala ba ko bunti lala ko yeti okone fle ka ken wati ngone na ta fa bena ma ana ke yi lala ko yeti ode kala sababu unu wati na ufana keme kata ya mabala zulunda anga sira kuna lala ko yeti mana sumalo munu ma minu ma bon lala ko yeti ne kata okageregeta ne kanyishi oluma lala ko yeti hako hokumu konana ke wani akera segu ani zambugu che nyafe chomina kilo bis babu nyonko do zambugu ni segu che akolela ko yeti mamunu ngono kera sire ke walina ya jira ka fo lala ko yeti majugu nunu mana mina utara jo segu ni zambugu che mobulu kumboli la ko yeti onana jo ne ka to sira da mobulu nye akolela ko yeti mobulu jole ka chaya ulabana ka fo ko mauka jige ka bo mobulu kono la ko yeti ko ani ubulu kono fe la ko yeti mawo jigini aw jira jole nyena la ko yeti o yeta sumo bla mobulu la rakuyati akuni ya tagalage ma do bala kan ke wani lakali madama alaikum mulu ngono akera alenyana akula rakuyati ni ya tagalage ale bi ajatige amabo alela ale bi ale bala ka yere aketo ka kuma lakali akula rakuyati ni ya tagalage ako segunu bongo chesira ako ma bagiriga de do kumbo kasira imboli rakuyati do bebo bamako kata segu do bo segu kana bamako akula rakuyati okumu konana ako ni koni ya tagalage ako ala
fana farla olu kan baw olu kun bɛ mobili personnel kɔnɔ ala ko yeto o ma se olu ma ko nka olu jɔlen ɲɛna karu minnu kɔni kun b'a la ka maaw ta ka na ala ko yeto u ye o karu lajɔ o nɔngɔni fɛ ka maaw jigi ka bɔ kelen kelen karu kɔnɔ ala ko yeto ni ka laban ni ka tasuma bila a la a ko Lala Kuyate jara transport o karu dɔw kun b'a la a ko maa wɛrɛ y'a yira k'a fɔ Lala Kuyate ale kɔni ɲɛ yɛrɛ ɲɛna a ko Lala Kuyate mobili minnu jenna a ko a tɛ se ka compter ka ban a ko n bɛ tali kɛ heure ɲɔnɔ karu ka se jara transport karu a ko Lala Kuyate olu caman fana kun bɛ a la a ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni jenna ni k'a ban o nɔngɔni fɛ a ko olu jɔlen ɲɛna a ko ale sera ka min da a tigɛ la a ko Segu ni Bamako cɛ a ko heure ɲɔnɔ karu 6 Lala Kuyate o jenna ka ban ale jɔlen ɲɛna ka fara jara transport o karu kan ka fara Joro transport Sahel transport Sumatra Lala Kuyate a ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka karu dɔw kun bɛ kari jentaw la a ko Lala Kuyate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko nin kɛwale y'a fɔ cogo min na a ma dogo maa la a ko passage dɔw ani o ka bagage dɔw olu kɔni sera ka kisi baw o kɛlen ka mobili jɔ Lala Kuyate o y'a yira k'a fɔ ko maaw ka jigin ka bɔ mobili kɔnɔ ni ka sɔrɔ ka tasuma bila mobiliw la Lala Kuyate fasilikɛba a ko nin ko in kɛra yakuma b'a la Zanbugu ni Segu cɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na a ma dogo maa la baw a yera ka caya bɔlɔlɔw sanfɛ a ko an bɛ dugawu de kɛ Lala Kuyate cogo min na basigi a ka se ka na Lala Kuyate Seydou Fane ale de y'a fasiri kɛ Lala Kuyate an y'a salo ka bɔ yakuma b'a la sɔrɔ ɲamɛ Zeko kɔnɔ wele don wa o don ayiwa Samayɛrɛ a tɛ tɛmɛ nin kan an bɛ dugawu kɛ tiɲɛni min donnen filɛ nin ye an ka jagokɛla ninnu kun o ye compagnie de transport ninnu ye ala ka se ka tiɲɛni nɔrɔ bila jamana halisa ala k'a basigi jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw halisa ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi k'an tanga o b'a to an bɛ taa sɛgɛn nafiɲɛbɔ dɔɔnin na ka sɔrɔ ka na jɛmukan ta ko filanan na o bɛ bɛn awɔ Amona e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la ni ye infusé ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka ne tɛ jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni i ye teko ja te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni kɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin foroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han n bɛ min f'i ye i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna diɲɛ e ala farafindenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye ala Lala Kuyate Samayɛrɛ nin waati in na kosɛbɛ an bɛ kanubaw fo an b'u fo kosɛbɛ u ka ɲɛmadali la awɔ minnu tɛ san sɔrɔ jurukɔw tiɲɛ don awɔ nin waati in na kanubaw b'a la ka yira k'u bɛ ka jɛmukan lajɛ ayiwa o ka d'an ye an denkɛ Ismail Kulubali kosɛbɛ ko a ka foli f'i ye ala k'an yɛrɛ b'a fɔ k'a Kulubali mais ale y'an denkɛ de ye ayiwa o Mali den tɛ den ya awɔ o ye ne den ye lala mais e bɛn'o kuma yɛlɛma cogo di ayi a tɛ yɛlɛma cɛ yɛlɛma cogo t'o la o ye na kosɛbɛ an bɛ Ismail fo kosɛbɛ n'a baarakɛɲɔgɔnw kosɛbɛ k'a fɔ ko jɛmukan o sigilen bɛ k'a lajɛ awɔ o diyara n ye ne y'a kanu ka kuma fɛn min kɛ i y'o si dɔn wa ayi ne la Kuyate o ye hali bi gɛlɛya mana se an kan ka mun kɛ ni gɛlɛya bɛ yan awɔ ne kɔni bolo gɛlɛya fura fɔlɔ-fɔlɔ yɛrɛ ye min ye Samayɛrɛ o ye limaniya de ye fɔlɔ limaniya awɔ parce que ni gɛlɛya kɛra ni ma ni limaniya ta a laban i bɛ taa bila ko kɛbalikɛ wɛrɛ la min bɛ dɔ fara gɛlɛya in kan ne bolo a fura fɔlɔ-fɔlɔ o de ye ka da la k'a fɔ foyi tɛ kɛ ala ɲinɛ ma ni diɲɛ ko ko ye jɔn sɔrɔ diɲɛlatigɛ la a kɛra jamana ko ye o a kɛra i yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la o a bila i kunna ko ala de y'a latigɛ ni ala ma fɛn fɛn latigɛ o tɛ kɛ
gɛlɛya fɔlɔ a fɔlɔ fɔlɔ ne yɛrɛ bolo o ye limaniya de ye fɔlɔ awɔ o la sisan an bɛ waati min na Lala Kuyate a dogon tɛ maa la kan kosɛbɛ nin waati na Lala Kuyate Mali jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya dɔɔni b'an kan gɛlɛya b'an kan Lala Kuyate o la jamana kɔnɔdenw maliden ɲuman anw ka baara kɛta kan ka kɛ mun ye i y'a fɔ cogo min na an k'a bila Ala ka latigɛ ka minɛ kɔnɔ kosɛbɛ nka Lala Kuyate ne ye min kɔlɔsi i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya mana kun bɔ Mali kɔnɔ Lala Kuyate i b'a ye k'a fɔ o waati fana de bɛ kɛ hali bi o le kɛ anw k'a bila Ala ka minɛ kɔnɔ an ka sabali an ka muɲu an ka c'est-à-dire que ɲɔgɔn dɛmɛ i b'a ye k'a fɔ o tɛ kɛ o waati la ɲuman ye misaliya la Lala Kuyate dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen essence ko a sɔrɔ tun b'a fɛ ka gɛlɛya anw ka bolo yan fan fɛ rive gauche o waati Lala Kuyate essence feere la dɔɔni bɛ minnu bolo olu y'o ban litiri feereli ma k'a kɛ u bɛ taa bila biri kɔnɔ ko 100 i bɛ taa ta dɔrɔn i b'a bila i da kɔnɔ hali e min yɛrɛ ye manifɛ a tɛ se k'i faga kuma tɛ a ko ka moto wuli ko 100 u bɛ ban ka feere litiri yɛrɛ la bilen ko 100 donc i b'a san 100 na walima i b'a to yen i b'a san 100 walima i b'a to yen bon yɔrɔ ne fɛ Lala Kuyate e bɛ ka o min kɛ yɔrɔ u ye nɔgɔya ye walima u gɛlɛya ka da manifɛ ɲɔgɔn kan Samayira de kama n ye limaniya in fɔ ni limaniya ye hadamaden labɔ walayi Samayira ko bɛ ko la e yɛrɛ tɛ sɔn k'a kɛ parce que ne yɛrɛ b'a dɔn ni nin kɛra hali ne yɛrɛ ye ne bɛ gɛlɛya kɔnɔ mɔgɔ ka ne to gɛlɛya kɔnɔna na ka gɛlɛya wɛrɛ kɛ ne ma feere fɛn kan yala a bɛ dɔ de fara n ka gɛlɛya in kan wa walima a bɛ dɔ de bɔ a la donc n'i y'i sigi k'o analyser e bɛna limaniya de sɔrɔ parce que sisan o bɛ ka feere bouteille la 200 litiri dɔ yɛrɛ b'a feere ka ca n'o ye maa tɛ se ka fɔ k'i to kalama Mali kɔnɔ bi k'a fɔ ko litiri u bɛ ka feere 200 bouteille kɔnɔ u bɛ ka feere bon o bɛɛ la an bɛ k'a san mais Lala Kuyate k'a ban ka feere litiri la parce que o t'o arranger bilen u b'a bila u b'a boisson bitɔni ko 100 boisson bitɔni bon e ni Ala cɛ ko e fana k'i bɛ k'i sigi kɛ ko jamana ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ a ma nɔgɔn n'i taara gɛrɛnw na i t'o tigilamɔgɔw de sigilen sɔrɔ jamana in bɛ taa jamana in ka gɛlɛn an tɛ se ka bɔ nin kɔnɔ an bɛ bɔ nin kɔnɔ cogo di ɲɛmɔgɔw y'a kɛ tan ɲɛmɔgɔw y'a dun tan ɲɛmɔgɔw kɔni m'a f'i ɲɛna k'i ka taa kɛ boisson bitɔni kɔnɔ k'a feere 100 gɛlɛya o tɛ ɲɛmɔgɔw ka gɛlɛya bilen dɛ ɲɛmɔgɔw nɔ jumɛn bɛ nin na o y'an yɛrɛ ka gɛlɛya ɲinini ye e yɛrɛ bɛ ka miiri ka poche kɔnɔna na ko jamana donc ça fait e b'a ye k'a fɔ ni jamana solution bilara e bolo e bɛ k'a fɔ a tɛ kɛ parce que déjà seni fitinin min bɛ e ye e bɛ ka min kɛ anw na ni Ala ye sebaden ma ma ye dɛ a ma nɔgɔn wa a wari t'o si nafa o ye tiɲɛ e b'a ye k'a fɔ a wari laban ye ordonnance de ye walima n'a sɔrɔ bolifɛn b'o bolo u bɛ tilen ka tiɲɛ n'o ye o tɛ foyi sɔrɔ walima Ala bɛ bana jugu suru n'o ka denbaya kan Lala Kuyate u bɛ taa o wari ta ka don la ten don o don u b'a la ko an b'a kɛ cogo di e tɛ hɛrɛ sɔrɔ fiyewu o b'a to Lala Kuyate an b'a anw yɛrɛ dama wele an ka hinɛ ɲɔgɔn na an bɛ nin waati min na an ka hinɛ ɲɔgɔn na n'o tɛ a wari o b'a minɛ mɛ a to nafa dɛ a dun man di ordonnance bana jugu walima Ala ka hamina ko gɛlɛn da e kan walima kasara k'a da e kan ka taa n'i ka nafolo bɛɛ ye Lala Kuyate o tɛ Ala sɔrɔ ci la dɛ o ye tiɲɛ baasi tɛ o b'a to Lala Kuyate n b'a fɛ ka n tɛgɛ dɔrɔnin fɔ essence feerela juguw ye nin waati in na n b'a fɛ ka nin yɔrɔ fɔ station kɔrɔnintigiw ye nin waati in na n b'a fɛ ka nin yɔrɔ fɔ taɲiniba juguw ye nin waati in na minnu kalen ka n'o k'a fɔ Lala Kuyate komi mɔgɔ tɔw ka gɛlɛya ye olu ka sɔrɔ kuma ye o k'a dɔn k'a fɔ Lala Kuyate ko a tɛ fɛn ɲɛ o ye a ma nɔgɔn et puis gɛlɛya ye an ka bila an kunna ko c'est pas éternel quoi ayi a tɛ wagati ko de don awɔ wagati ko de don gɛlɛya ye jamana caman minɛ ka kɔn Mali ɲɛ mais bi o jamana dɔw fana bɛ alhamdulilayi fɔ bi olu bɛ ka gɛlɛya in lakali ye donc an k'a bila an kunna k'a fɔ gɛlɛya in wagati de don ni Ala sɔnna ka hinɛ jamana in na gɛlɛya in bɛ tɛmɛ awɔ Lala Kuyate nin ko nin u k'a lajɛ sinon n'o tɛ ko ye dɛ n'i taara sugu kɔnɔna la a tɛ se ka san a tɛ se ka san sɛ kilo ko 700 o don 600 an bɛ jɛgɛ fɛn fɛn san 300 bi 300 ni 80 400 sogo 400 n'i y'o san bi a tɛ tɛmɛ kuru 4 kan da la sogo kilo yɔrɔ dɔ la 900 yɔrɔ dɔw la 1000 awɔ mais malo o do fara o kan a farala mais a bɛɛ ko jamana ka gɛlɛn aw minnu yɛrɛ kan ka nɔgɔya anw bolo aw tɛ k'a nɔgɔya aw b'a la ko jamana ka gɛlɛn n'i taara sugu kɔnɔ bi i tɛ se ka sanni kɛ n'i farila ka nasɔngɔ den muso ma bi e tun bɛ min d'a ma kɔrɔlen n'i y'a d'a ma n'a taara sugu la bi a bɛ fɔ ɲɔgɔn n'a tɛ se ka tobi Ala ka hakili ɲuman d'a ma awɔ o la Lala Kuyate an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ bunakun kan an ka taa yen Ibrahima Bani a ka bi Rubik Sport la a taara n'an ye académie na an na jɛ k'o ɲɛmada ni technicien ka jɛ n'o ka yamaruya ye Lala Kuyate ka sɔrɔ ka segin ka na ko o ye tiɲɛ awɔ
masaya a bɛ adamaden tunu diɲɛ kɔnɔna na yan nka i ka waleya ɲuman dɔw bɛ yen o bɛ maaw nafa badabada o sira de taamana ala ma hinɛ Paul Fajigi Kulubali ale fɛ n'ale tun ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila ye radio espoir la a sigiyɔrɔ tun bɛnnen don Fɔnbabugu ma a ye farikolo ɲɛnajɛ tɔn sigi a ka sigida la n'o ye association sportive Dukale dala teliya la n'a fɔ a ma AS Dukale. Centre de formation ala hinɛ la Paul Fajigi Kulubali espoir mɔgɔw ka journaliste sportif kun don ale de Dugalen sigi donc a kɛra 2018-2019 an yɛrɛ kun bɛ i n'a fɔ carré kɔnɔ équipe de donc a nana to la ko ale yɛrɛ bɛ yan sigida la an ka lajɛ cogo bɛ la ka jateminɛ ka yan sigida ka se k'a lajɛ ka valoriser cogo min ale de nana ni tɔgɔ ye k'a tɔgɔ da Dugali la an bɛ yɔrɔ min na bi bi na récépissé b'an bolo pour la halisa an bɛ ka affiliation ko fana ɲɛɲini ka far'u kan. Tɔn sigilen sen kan ani dege karamɔgɔ minnu bɛna baara kɛ Sirima Yatabare Eli Keita bɛnkɛ kuma hakilina kelen. Dugale Fɔnbabugu yan secteur bɛɛ de ta ye Dugale tɛ mɔgɔ kelen ta ye mun yɛrɛ équipe sigi Paul Fajigi ala ka hinɛ la bi ale de y'o fɔ a ko Sirima ni mɔgɔ nana k'a bɛ don équipe la a y'a sabati nin bɛ tantɔ nin bɛ ta aw bɛɛ bɔ ballontan kɔnɔ mɔgɔ nana k'a bɛ don équipe la ko ballontan de ka d'a ye a y'a intégré groupe la an kɔni ka équipe dalen don bɛɛ ye ni mɔgɔ fɛ ka na don équipe la. Ballontan ani kalanko ta a tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ sport yɛrɛ nafa ye mun ye en première lieu i b'a ye kɛnɛya ta fanfɛ farikolo ta fanfɛ a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ très généralement an b'a fɔ sportif ye mɔgɔ mun ye a ka kegu n'i bɛ sport kɛ i b'a ye a bɛ na ni keguya a bɛ na ni intelligence a bɛ denmisɛnninw ka intelligence développer. Kɛlɛmugu sɔnni sigi denmisɛnnin dolantan kan kosɛbɛ nka donkan b'a la. N'i bɛna an ka équipe la an ka frais d'inscription n'o ye tɔgɔ sɛbɛn wari an ka tɔgɔ sɛbɛn wari o ye 400 donc kalo sara ale fana ye 200 ye voilà parce que an bɛ waati la an b'a fɔ k'i k'a bɛɛ sara ɲɔgɔn fɛ parce que an bɛ maaw di denmisɛnninw ma 600 maintenant an b'a fɔ k'i ka 1000 sara o ye tɔgɔ sɛbɛn wari ani maaw sɔngɔ o bɛ bɛn 1000 ma. Denmisɛnnin fitininw minnu bɛ ka dolantan daminɛ olu bɛ coach Eli Keita ale bolo. Ne ye ballontan na ne y'a fɔ n fa na ne fa fana nana ne ballontan na ne bɛ se latéral de la ne tɛ se zone glace la ne tɛ se passe la ne tɛ se contrôle la nka ne sera a bɛɛ la sisan ne b'a fɔ ko n ka entraîneur ni cɛw ni baraji k'u ye baara ɲuman kɛ n ye don n'a nataw la ka ne ka ballontanaba ye k'an fa ni n ba nafa wa ala ka coupe caman ta ka di Mali ma wa n bɛ n jija yɛrɛ de walasa n ka se ka coupe dɔɔni ta ka da an ka coupe in ma. Bon baara in a ma nɔgɔ surtout denmisɛnninw ni ballontan dɔrɔn tɛ denmisɛnninw baara yɛrɛ a ma nɔgɔ mais ni timinandiya ani baara kanu yɛrɛ b'i la a mana kɛ cogo o cogo i b'a ye ni gɛlɛya b'a kɔnɔ i bɛna se ka na ni fɛɛrɛ ye pour que baara ka se ka ɲɛ i bolo cogoya min pour l'instant u nisɔndiyalen don parce que denmisɛnninw filɛ nin ye u déterminenen don an ye u bila sira mun fɛ i b'a ye a ka ca ala fɛ n'an k'u ka mun kɛ u b'o de kɛ. Mun coach Sirima Yatabare ale ni bɛnkɛ kuma ka daminɛ denmisɛnnin san 12 la ka yɛlɛ olu ka degeli baaraw sinsinnen bɛ olu kan. Ne kun bɛ Sumanbugu de la ne nana Dugale ka ballontan diyara ne nana inscrire ne nana caman fara la ne ka ballontan kan parce que ne kun tɛ se caman na bon contrôle passe bɛɛ kun ka gɛlɛn ma mais sisan n bɛ se olu bɛɛ la ne ka objectif ye ka kɛ ballontanna baara ye ka kɛ professionnel ye walasa ka se ka fɛn kɛ quoi. An bɛ entraînement kɛ ni terrain na pour le moment école bɛ yen sisan denmisɛnnin minnu bɛ yan olu ka entraînement ye mercredi soir 15h jeudi soir 15h donc samedi matin samedi soir dimanche matin dimanche soir o ye denmisɛnninw ta bon kɔrɔbalenw kɔni ta o ye chaque soir kɔrɔbalenw bɛna ale entraînement la. AS Dukale u ka gɛlɛyaw ka ca nka u bɛ welewele kan lase bɛɛ lajɛlen ma. Gɛlɛya min b'an kan o ye matériel ko ye ballon ko gɛlɛya b'an na matériel ko gɛlɛya yɛrɛ de b'an na donc an bɛ yan denmisɛnnin Fɔnbabugu Banjugubugu Titibugu Sumanbugu a bɛɛ denmisɛnnin bɛ yan nɔ donc ni partenaires sera k'u hakili to an na ka se ka dɛmɛ dɔ k'an ye o yɔrɔ fan fɛ o bɛ sɔn k'an dɛmɛ parce que hali n'i y'a jateminɛ waati dɔ la hali n'an mɔgɔ bɛ an kan ka entraînement dɔ kɛ an tɛ se ka kɛ parce que manque de matériel ko b'an na o bɛɛ bɛ financement ko de kɔnɔ parce que an bɛ ka kalo sara min kɛ kalo sara in tɛ ka sara normal la. N b'a ɲini mɔgɔw fɛ surtout an ka quartier mɔgɔw olu dɔrɔn tɛ bɛɛ de don ni an sera ka dɛmɛ sɔrɔ parce que baara in ma nɔgɔ baara in tɛ se ka kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ ni minɛn tɛ yen donc normalement e yɛrɛ ɲɛ b'a la normalement chaque enfant chaque ballon plo b'o la fɛn caman b'o la quoi donc ni an sera ka mɔgɔw sɔrɔ mun bɛ se ka anw dɛmɛ vraiment a bɛ diya an ye quoi parce que ni minɛn yɛrɛ dafalen tɛ baara in a mana diya i ye cogo o cogo i mago bɛ a ka ɲɛ cogo
cogoya min na a ti ɲɛ ten quoi. n'a ma ɲɛ récépissé t'u bolo u tɛ championnat temps u b'u senw dili don ni an ka fanba ye match amical ye an bɛ match amical ɲini an ka équipe tɔw mun bɛ yan ani mun bɛ yɔrɔ wɛrɛ bolo très généralement chaque week-end an bɛ match amical kɛ chaque week-end donc ni an ye coupe ko mɛn mun fana bɛ an ka denmisɛnninw catégorie concernée an fana bɛ don o coupe la. an bɛ dugawu kɛ ala ka sankɔrɔta nɔgɔya association sportive Dukale ka bɔ Fɔnbabugu la u ka dolɔntana caman di Mali ma mun bɛ se ka coupe nɔgɔya Mali ye. Amina yarabi. Ala ko do amina. Ala ko do labi. Nyon de. Kosɛbɛ. Farikolo ɲɛnajɛ buna kunga. An sigilen an sikɔnɔ sigilen min waati na. Nka jigiyaw bɛ. Ni an ka kubuta waati selen. I y'a dɔn jigiyaw bɛ hali ni ni sifinnaka ninnu ye i b'a dɔn k'a fɔ ko u déterminelen don ka se ka Mali a farikolo ɲɛnajɛ a ka se ka yangan cogoya min na Mali ka se ka san sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ gun kan. Awɔ. Ne yɛrɛ ko tɛ waati jumɛn bɛ yen dɛ. Ayiwa waati kɔni bɛ k'i sɛnsɛn. Ko di. Awɔ. N'i y'a ta lajɛ. A bɛna fɔ dɔɔnin kɛ ma la. Dɔɔnin kɛ ma la. A sen bɛ. Nka an ka bi clip du jour filanan. A ma da la dɛ. An tɛ taa munumunu ye. A ma da la bilen dɛ. An ka bila yan. E ma waati ye dɛ. Ayiwa. E technicien an bɛn ɲɔgɔn na. Ko banbali k'o jate. Ayiwa baasi tɛ. N'o tɛ ne kunna taa munumunu ye. Ka se ka show dɔ kɛ. E ma ye sa. Yanni sini cɛ. An k'o bila sini na. Ayiwa ni Ala sɔnna. Maa koliji bɛɛ t'i sɔrɔ. O ye tiɲɛ. An k'o bila sini na. Kosɛbɛ. Lala Kuyate. O la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Awɔ. K'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman. O diyara n ye. O la waati kɔni. Awɔ. A na m'i jɔ. Ayiwa Samayira waati na b'i jɔ nka sani an k'an kɔdon kanubagaw la a ka kan waleɲumandɔn foli an k'o sinsin k'o ɲɛsin u ma jango fɛn fɛn kun sigilen don jabaranin kɔrɔ nin sanga in kɔnɔna na ka se ka ɲɛmadali kɛ an ka jɛmukan mandi la sɔgɔmadon jɛmukan in dabɔ kun ye olu yɛrɛ de ko ye jɛmukan in kɔnɔna na an bɛ kunnafoniw ɲini ka se ka na olu kunnafoniya an bɛ hakilinaw di fana u ma jamana ko la fo ka taa se nisɔndiya fana ma ka se ka u d'u ma fu u sigiyɔrɔw la o la an b'u yɛrɛ fo u ka ɲɛmadali la k'a f'u ɲɛna an sera ka ninnu fara fara ɲɔgɔn kan bi ka se ka na o yir'u la n'ala ma basi kan na n'ala ye sini yira an na olu ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ yaasa ka se ka nisɔndiya ani kunnafoniya wɛrɛw olu da u tulo kan. Ko di dɛ. Sini ko nin ye tarata ye. I y'a dɔn. A kana ɲinɛ fɛn e bɛ sini an tɛ nɔngɔn wɔrɔ da wa kɛ. An b'o kɛ sini. An b'o kɛ wa. Awɔ. Sini ye nisɔndiya don ye o. E b'o layidu ta wa. Awɔ n b'o layidu ta. Sini ye nisɔndiya don de ye nɔngɔn wɔrɔ ni dawa layidu bɛ taa sini. E b'o ta. Awɔ. Wa diɲɛ ye sini dɛ. Awɔ. Lala Kuyate k'i fo k'i waleɲuman dɔn. O diyara n ye. cogo min na o don. Kosɛbɛ. An bɛ kanuba cɛman ni musoman fo. Denmisɛn ni maabakɔrɔ. An b'o bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Lala Kuyate jamukan in a tɛ fɔ minnu kɔ k'o fo k'o waleɲuman dɔn. U ka kanu na ne deli k'o fo ye n'i y'a mɛn k'i ka da kilusi ka di e da a ye mɔsɔnyɔrɔ de sɔrɔ o la an bɛ kanuba cɛman ni musoman fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Lala Kuyate maadama minnu kɔni o matarafa bɛ se ka na waati bɛɛ ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila alamisa u ka jabaraniso man di maadama jamukan in a kana fɔ o kɔ n'i ma fili su in na bɛɛ sigi kan ka kɛ jamukan in kan ni su janfa Lala Kuyate nka sini ni Ala ma baasi kɛ fiyewu 10h 11h e ni ne an bɛ sɔn ɲɔgɔn sɔrɔ ni ka kuran maa o la sani o cɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin waati in na an bɛ taa Senegali. An ka taa yen. Awɔ. N bɛ fɔ fɔli kɛ o fɔ kɛnɛ ma cogo di. I b'a fɔ ko Nangadef. Nangadef. Mangfirek. Mangfirek. Jamgarem. A kɛra tan Ala kibaru. A mɛre don. A fɔ bani ye ko Nangadef. Bani ma ko Nangadef. Nangadef. Ne b'a dɔn sisan yɛrɛ bɛ dɔnni bɛ bolo fɔ ka na. I y'a dɔn n'a nana an ka taa kuru dɔɔni ta. O la an b'a fɔ n'a karamɔgɔ fo. Kosɛbɛ. Waati n'a fɔ Senegalikaw fɛ yen. Lala Kuyate ani denbaya bɛɛ lajɛlen. Ka fɔ Ala ka na ɲuman se an yɛrɛ ma. Amina yarabi. An bɛ an ka ɲɛmaayaso fana fo. Kosɛbɛ. Ka daminɛ sanfɛ fɔ duguma. Lala Kuyate an ka dibila baarakɛlaw. Kosɛbɛ. Bi minnu kun b'a la ka nɛgɛ kɛrɛfɛ juru ni ka fini fana. O ye l'enfant prodige de Kian. L'homme au doigt magique contre le stress, l'angoisse et la nuit. Kosɛbɛ. Connaisseur et consommateur utilisateur de la technologie. C'est Adama Nostradamus. L'homme de Kian. Nostradamus. Connaisseur, consommateur et utilisateur de la technologie. N'a y'a tigɛ ti dɔw ɲɛna. E min fɔ ye olu bɛ ɲɛji bɔ ten. A kɛrɛfɛ an bɛ min fɔ ye l'ingénieur du son Haji Musa Traoré et l'enfant de Ɲaziribugu. Ale ye grand frère national de ye. Kosɛbɛ. Ale b'a kɛrɛfɛ. A banna. Surakaw ka bala. Balaba. Ayiwa. N'i b'a ɲini i b'a fɔ ko vieux. Vieux. Awɔ n'i sera i b'a fɔ ko vieux t'a ye. Haya o faamuna. An n'o fara an ka dɔntaw kan. O la fan bɛɛ fɛ. Kosɛbɛ. An bɛ Saka fo. Ka Fanakaw fo Saka tɔgɔ la. Tijani Konate ni waati na m'a fo. Kosɛbɛ. Fanakaw bɛɛ lajɛlen cogoya la. Saka de tun bɛ k'a cari bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ. N'Ala sɔnna. O la ne ni e sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Ala ka sini fara an si kan. Amina yarabi. Ka tile hɛrɛ d'an ma. Amina yarabi. Ne ye Désara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. Ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga
wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne minni na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ zara ye nouveau soleil sarl ka produit dilannenw ye